Foli ni waleɲumandɔn b'aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye juin kalo tile 11 san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi walasa ka lakana ko sabati ani ka dɔbɔ moto suɲɛna an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye bolimafɛn sen filaw ye fo ka taa se bolimafɛn sen sabaw olu kɔni ma a laɲininen don jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bolimafɛn kɔni bɛ mɔgɔ minnu bolo u ka plaque immatriculation o de kɔni sigi ni moto kofɔlen ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ moto sen filaw fo ka taa se katakataniw olu kɔni ma yaasa lakana ko ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ni o baara ninnu kɔni bɛ daminɛ juin kalo tile 15 natɔ san 2026 yaasa lakana ko ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ali bi an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye ale bɛ se ka basigi an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na o de hukumu kɔnɔna na Afrika Corps mɔgɔw fo ka taa se an ka wolomasiri tabaw ma olu ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka tabɔ jatigɛ wale tigilamakulu caman olu kɔni kan Ɲoro marabolo kɔnɔna na min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko u kɔni ye dankari kɛ ni jatigɛ wale tigilama kofɔlen ninnu kɔni ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛn caman o de hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Lere marabolo kɔnɔna na ni a jirala k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabɔ ni Afrika Corps mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye Lere marabolo kɔnɔna na ni ka dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman olu fana ka ɲɛnamaya la fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ko ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Kunu araba juin kalo tile 10 san 2026 an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinen don siraba koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Madame Danbele Madina Sisoko ale ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye bolimafɛnw ye ni u kɔni bɛ jɔ sirabaw olu kan ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni siraba kasaraw olu kɔni ye fo ka taa se bolimafɛnw deguni ma sira olu kɔni kan o de hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye an ka jamana minisiri de transport ye ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni bolimafɛn kofɔlen ninnu kɔni ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka bɔ siraw olu kɔni sanfɛ yaasa ka sirabaw olu kɔni fɛrɛ bolimafɛn bolilaw olu kɔni ye o de hukumu kɔnɔna na a ye wele bila an ka lakana finitigilakaw ma fo ka taa se ANASER mɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ kɛ nin wale ninnu na yaasa fɛn min kɔni ye siraba kasara ye ale bɛ se ka dɔgɔya cogo min na fo ka taa se embouteillage baw olu kɔni ma yaasa lakana ko ale kɔni bɛ se ka sabati sirabaw olu sanfɛ. Menaba dugutigi Mamadu Dawu ale labilala maabugunatigɛbali 3 olu fɛ ka taa a jabala la hakilina jiginna fɛn min kɔni ye Menaba dugutigi ye juin kalo tile 2 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ale jasora maabugunatigɛbali 3 olu kɔni fɛ a jabala la o de hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko bi juin kalo tile 5 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni maabugunatigɛbali 3 ninnu kɔni kɛra sababu ye ni ka Menaba dugutigi kɔni labila ka taa a jabala la mina kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko basima ma a kɔni sɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Menaba sigibagaw ye olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sanga ni u ka dugutigi labilali ye. Ka kɛɲɛ ni motobaw olu bolili dabilali an ka jamana marabolo dɔw la yaasa lakana ko ale bɛ se ka sabati cogo min na Masina dugu ɲɛmɔgɔw b'a laɲini u ka dugu kɔnɔdenw olu kɔni fɛ fɛn min kɔni ye ni motoba kofɔlen ninnu kɔni ye u ka olu bolili dabila yaasa lakana ko ale bɛ se ka sabati u ka dugu kɔnɔna na cogo min na o de hukumu kɔnɔna na jumadon juin kalo tile 5 san 2026
O de hokumu kɔnɔna jumadon juin kalo tile 5 san 2026 juma seliw olu kɔni sen fɛ fɛn min kɔni ye Masina alimamiw ye olu b'a laɲini u ka dugu kɔnɔdenw olu kɔni fɛ u ka nin motoba kofɔlen ninnu kɔni bolili dabila yaasa lakana ko ale bɛ se ka sabati u ka dugu kɔnɔna na. An bɛ taa Kayi yaasa ka samiya sanji ale kɔni kunbɛn ani ka samiya banakisɛw olu kunbɛn Kayi fɛn min kɔni ye Kayi ATT bugu mɔgɔw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka u ka fossé dingɛw olu nɔgɔw labɔ fo ka taa se u ka jiboli sira minnu kɔni bɛ yen ka olu nɔgɔw labɔ yaasa fɛn min kɔni ye samiya sanji ye ale kɔni bɛ se ka boli sira o kɔni sɔrɔ cogo min na yaasa lakana ko ale ni kɛnɛya ko o bɛ se ka sabati Kayi ATT bugu kɔnɔna na. Ka kɛɲɛ ni kɛnɛya ko sabatilen an ka jamana kɔnɔna na tɛnɛndon juin kalo tile 9 san 2026 an ka faba kɔnɔna na douane mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ sɛ yuruguyurugulen dɔ olu kɔni kan yaasa kɛnɛya ko ale bɛ se ka sabati cogo min na Amdalaye Maison du Hadji kɛrɛfɛ fɛn min kɔni ye douane mɔgɔw ye u ka wulikajɔ baaraw olu kɔni bonyalen don kosɛbɛ yaasa fɛn min kɔni ye kɛnɛya ko ye ale bɛ se ka basigi an ka jamana kɔnɔna na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Centrafrique Damafiri kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 8 olu bɔnɛ o ni na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Centrafrique damada min bɛ Koyembe kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nana Manbere cercle kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko Damafiri kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 8 olu bɔnɛ o ni na min sen fɛ mɔgɔ 1 ale kɔni banana ani ka maa caman olu kɔni tunu an bɛ wagati min na i ko sisan o de hokumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen ɲɛmaw ye u b'a la ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa fɛn min kɔni ye Damafiri ye ale kɔni bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. Ka kɛɲɛ ni Moyen-Orient kɛlɛ min ni a bɛ sen na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye États-Unis jamana ye ale kɔni kelen kɔ ka ciw kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma min sen fɛ Iran jamana kɔni fana ye ciw kɛ ka ɲɛsin fɛn min kɔni ye États-Unis jamana kɔni ye o de hokumu kɔnɔna na Iran jamana ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Détroit Hormuz kɔgɔji sira ye ko nin sira kofɔlen in kɔni bɛna datugu ni o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya o de kɔni don taji sɔrɔli la diɲɛ selenge fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Sahara Occidental Polisario la ni bingani wale kɛra sababu ye ka maa 3 olu kɔni bɔnɛ u ni na min sen fɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen ɲɛmaa kɔrɔ ye ni o ye Mohamed Abdel Aziz ale denkɛ kɔni tun bɛ nin ma kofɔlen ninnu kɔni cɛla an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw olu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini juma kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan Ala ka lakana ko ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.